Bismillahirrahmanirrahim. Anyan sindi ni Allahu Ta'ala to barkama e no e je hina lokole tigi ani lahara hina karangarale. Naam. Suratul An'am tabi'un. Ambe suratul An'am ka anno fetku da ko flana. Naam. Wa hajahu qaumuhu. Aka jamaye asebe korososo. Qala uko atuhajuni Ibrahim ko aw bine sosowa fillahi alala waqad kasoro chen redo hadani ala ene kanda wala khafu ne Ibrahim tisra ma tushrikuna fengo ni nye aw bo mi fara alaka bihi no ya ka boliwe illa fona kerade an yasha rabbi mi manane ka alaja shay'an fena wasa rabbi ne ma wasarade kulla shay'in fengo fen kien kono iliman abedoni be alala afala tatazakkaruna karuna afo auta tashi sawa na'am ako chodi wa hajahu qaumuhu Ibrahim ka mugo uya sebe korososo na'am sabu ka daka nana ni fengura mi no ye ala kelen bato ye u ka mugo madelola ola o kuma na uya mujadala dine na kosebe ninga baga baga ka fo ni mi frati a ma bla la bolu ya beta chen mana iyere be sira min ka bolu bi ni halaki halati me qala Ibrahim ko atuhajuni aw bi ne soso ala ka dine na ka bi ne baga baga fana ala ka dine na wa qad hadani kasro ala ne kanda ka ba ne sey wota ne bolu blede wala akhafu ma tushrikuna bihi aw ye min fara ala koninga ne Ibrahim tisiro ka fo bolu bi mo ta chen bolu bi mo halaki ma soso de nga ne tisira illa an yasha rabbi shay'an foni mi ala ja konena o kane soro abse toro bse kan soro abse kan fangele ja abse kan paralyser fembe bse ka kena ni mi nga ala ja mana o koro Ibrahima ma fo boli tise fena nga ya yira ale ka ala de bse fe bela mana ala bi boli kan ale to ala ko nimbla ko bi sira boli o nga abse ka nya ni toro mi ale soro o bora ala de yoro mais o te boli o ya ala yi na ne ma wasara fembe doniya la ni koroti de baw bolo dabali jugu de baw bolo fen wɛrɛ baw bolo ne ka ala b'a bɛɛ dɔn na a fɔ a yɛrɛ tɛ miiri n'a y'a dacogo lajɛ a b'a dɔn a ka bolo n'o tɛ nin ye dɛ ni ala min ye nin kɛ o ala ti dɛsɛ foyi la na Ibrahima ko cogo jumɛn dɔ sa ne ɲɔgɔnna bi sira fɛn ye ashraketum a y'o min fara ala kan ka sɔrɔ a yɛrɛw ti siran k'a fɔ aw ye filankafɔya kɛ bilahi faama ala la ka sɔrɔ jigini ma kɛ n'a ye fiyewu aw kan sultanan dalu si t'aw bolo a bɛ se ka dalu min jira ko ala ko an ka boli sɔn walima ala y'an yamaru n'a ye mais ala dun ye ne yamaru ni ala kelen batoli ye o kumana ko bɛ aw de bolo ne tɛ jamakulu fila in jumɛn kelen do n'o de ka kan bila ni hakili tigɛ ye ni hakili n'aw kɛra ko a bɛ ko ni nɔ fa ayyu fariqayn o do a ko cogo di a wulila o yɔrɔ yɛrɛ de la fa ayyu fariqayn jamakulu fila in jumɛn do sa ne ni n ka jama aw n'a ka jama anw jamakulu fila jumɛn a haqqu bil amn jumɛn de ka kan ni hakili latigɛ ye aw de kan ka hakili latigɛ wa ne de kan ka hakili latigɛ ne de kan ka hakili latigɛ naam n'a sɔrɔla kodɔn dɔɔnin b'aw la ne de kan ka hakili latigɛ naam elezina a ko mɔgɔ minnu sa n'olu limaniyara u ma ɲagami ɲɔgɔnya kɛ fiyewu u ka limaniya jɛlen la ni tɔɲɔni ye o limaniya jɔnw a b'olu ye hakili sigira
olu tigi aduna ni bi maa kana ne ɲini olu don c'est-à-dire kuranɛ ma foyi to yen mais tafsirikɛlaw ani minnu ye kuranɛ kɔrɔ fɔ fɔcogo la bɛɛ y'i ta fɔ n'i sago ye bɛɛ y'i ta fɔ n'i dungɔ ye mais n'i y'a hakika yɛrɛ lajɛ i b'a sɔrɔ ala y'a walawala k'a jɛya pasi mais bɛɛ y'i sen don a la ala ko cogo di yan elezina amanu mɔgɔ minnu limaniyara wa u m'u ka limaniya ɲagami ɲɔgɔn ya abada ni tɔɲɔli ye u ma tɔɲɔni ɲaami u ka ala danaya la o tigilamaw ni maa hakili k'an ka sigi olu de hakili k'an ka sigi ko ɲangata t'u sɔrɔ fiyewu ala ka tɔɔrɔ t'u sɔrɔ fiyewu wa n'i bɛ kanda b'a ɲini o tigiw don bon mais nin ye kɛnɛkan aya de mais tafsirikɛla caman bɛ yen maa min na ni alakira ni ala ye nin fɔ ko sahabaw ko dɔ ko alakira ma ko a ma ɲɛ dɛ lam yulbisu imanahum bizulumin ko jeni de b'anw na min t'a yɛrɛ tɔɲɔ hadisa nana n'a ye cogo min na ko jeni b'anw na min t'a yɛrɛ tɔɲɔ ko kira ko non yɛrɛ tɔɲɔ ko tɛ kafiriya de ko don ka sɔnni kɛ mais elezina amanu mɔgɔ minnu limaniyara kaban olu bɛ taa mun sɔnni kɛ mɔgɔ minnu dara ala la ka tuubi nin waati gɛlɛn in na olu kɔni tɛ boli sɔn mais alakira sɔrɔ salam a ka hadisa jɛlenw bɛ yen a ko ale t'i siran fiyewu ko boli bɛna bato suraka jamana na yan bilen ko ale t'i siga o la k'a fɔ ko boli bɛna bato suraka jamana na k'o tɛna kɛ dɛ mais minnu yɛrɛ k'u ye silamɛ ye olu a bɛ siran de olu kana segin ka kɛ kafiri ye fa yadribu ba'dukum a dɔ kana dɔ faga ka ɲɔgɔn gɛlɛ ka ɲɔgɔn faga ko n bɛ siran o de ɲɛ ko n tɛ n tɛ sira fiyewu ko boli bɛ bato yan kuma na u ye nin hadisa in ta ka nin aya in jɛngɛ n'a ye dɔɔnin aya in ko mumini ɲuman de ye minnu limaniyara wa u ma tɔɲɔni kɛ limaniya kɔnɔ bɛɛ n'u ye tɔɲɔni kɛ bolisɔn de ye yan mais tɔɲɔnikɛlaw bɛ yen minnu tɛ bolisɔn dabalijugukɛlaw bɛ yen mɔgɔ fagalaw bɛ yen sinjitigɛlaw bɛ yen o karamɔgɔbaw bɛ yen minnu bɛ dabali kɛ ka sinamusow furu sa alibasu imanahum bizulm an tɛ nin hadisa in sɔsɔ an tɛ a tafsiri sɔsɔ mais aya kelen tafsiri ka ca mais a wulibali kɔni ye min ye ala ka maa de ye maa ye maa min bɛ ka limaniya ɲaami ni tɔɲɔli ye mais hali sahabaw b'a fɔ don min na kira ma u ko jɔnni banna min t'a yɛrɛ tɔɲɔ yɛrɛ tɔɲɔ ni mɔgɔ tɔɲɔ tɛ kelen an delila k'a bɛɛ walawala yɛrɛ tɔɲɔna bɛ yen yɛrɛ tɔɲɔna ka jurumu sigi kɛn b'a kan o bɛ kɛ ala de la a ka ca ala b'o yafa yɛrɛ tɔɲɔna mais mɔgɔ tɔɲɔna ka jurumu ala kira ko sɔlɔ silamɛ a ka hadisa jɛlen dɔ la a ko lahara maa o maa mana na ne ma ni c'est-à-dire i kɛlen ka foro sɛnɛ walima i kɛlen ka jardin kɛ i bɛ sizan min don a la sizan min kɛ ka sizan baganw kana don a la ko ni mɔgɔ min nana ale ma lahara n'o gɛsɛ ɲɔgɔnna ye mɔgɔ dɔ tɔɲɔli la ko i t'ale ka soronnɛli la kumana fana a b'a fɔ papiye jala bɔɲɔngo lettre papiye bɔɲɔngo ni n'o nana mɔgɔ tɔɲɔ na k'i sen tɛ ale ka soronnɛli la bon o kumana an b'a faamuya directement yɛrɛ tɔɲɔ o dɔ ye setanɛ ser'i la i ni muso gɛrɛla ɲɔgɔn na muso min cɛ t'a fɛ a ma furu o jɛnɛya o yɛrɛ tɔɲɔ jurumu dɔ ye i y'a faamu seli waati dɔ tɛmɛn'i kan ka sɔrɔ i ma seli a waati la o yɛrɛ tɔɲɔ jurumu dɔ ye
yɛrɛtɛɲɔ jurumu ye dɔrɔn min bɛ dan e yɛrɛ la a tɛ se maa wɛrɛ ma o tuma na sahabakɛ in ko kira ma ko jɔnni bɛ anw na min t'a yɛrɛ tɔɲɔ kira ko la kuma tɛ o kan ko kuma bɛ boli sɔn de kan ni kuma bɛ boli sɔn kan boli kɔni tɛ sɔn anw fɛ yan bi mais tɔɲɔli bɛ kɛ yan dɛ o tuma na a b'a bɛɛ ta an ti dɔ in nangari mais silamɛ ɲuman de ye maa ye maa min m'a ka muminiya kɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ voilà naam watilika a ko min filɛ nin ye nin de y'an ka dalilu wulibaliw ye an ye dalilu minnu di Ibrahima na a ka jamakulu kan an bɛ mɔgɔ daraja kɔrɔta ni maa min y'an ja Muhamadu ma o ye kiiti masa ye dɔɔni masa don a ko cogo di a ko wa tilika hujjatuna nin de y'anw ka dalilu ye komi Alahu Taala y'o dalilu di Ibrahima ma a n'a ka mɔgɔw kɛra ɲɔgɔn na kisa ka jan kojugu ni a bɛ tafsiru lajɛ a bɛna kisaw sɔrɔ a kɔnɔ ani Namurudu kɛra ɲɔgɔn na u y'a kɛru ɲɔgɔn kan ayiwa Namurudu y'a yira Ibrahima y'a yira ala bɛ mɔgɔ faga a bɛ mɔgɔ balo Namurudu fana ko ale bɛ mɔgɔ faga a bɛ mɔgɔ balo fɔ kasoladen minnu jugera k'olu k'an ka faga ni foyi t'u bolo bilen saya waati kɔ a y'o dɔ wele ka na k'o labila min yɛrɛ man ka faga fiyewu a y'o di ko k'o faga mana ko ale yɛrɛ bɛ fagali kɛ a bɛ ɲɛnamayali kɛ sabu a ye su ɲɛnamaya min kun bɛ fagali dingɛ kɔnɔ a y'o bɔ Ibrahima ko a ma ko ne ka ala o bɛna ni tile ka bɔ kɔrɔn fɛ ka taa bi tilebe fɛ ko ni e yɛrɛ ye cɛ ye e k'a bɔ tilebe fɛ ka taa bi kɔrɔn fɛ o fɔra min kɛ Namuruzu mauna parce que a tɛ se k'a kɛ a mauna kafiri mauna a ma se ka foyi kɛ o tuma na ala ko watili ka hujjatuna o don wa n ka dalilu de ye nin ye atayinaha Ibrahima n ye dalilu minnu di Ibrahima ma ala qawmiha a ka jamakulu kan an bɛ mɔgɔ jɔyɔrɔ kɔrɔta ni mɔgɔ min y'an ja i k'a dɔn Muhamadu ma hakimun kiri ɲumantigi do dɛrɛ alimun a b'a ka jɔn dɔn kojugu o kɔfɛ ne ala nana Ibrahima sɔn n y'a sɔn Isaka la n y'a sɔn Yakuba fana na ninnu fila bɛɛ lajɛlen an y'u kanda Nuhu yɛrɛ bɛ ten an ye Nuhu gana ka kɔn Ibrahima yɛrɛ ɲɛ Nuhu bɔnnaw fana Dawuda b'o la Suleimana b'o la Ayubu b'a la Yusufu b'a la Musa yɛrɛ b'a la Haruna b'a la a bɛ nin cogo kelen la sini na an bɛ ɲumankɛlaw sara dɛ a ye kira ninnu bɔnnaw jate ye sisan k'u ka zuriyaw jate mais a ko nin bɛɛ lajɛlen kullan hadayna an ye nin bɛɛ de kana koyi an y'u bila sira ɲuman kan ala k'an bila sira ɲuman kan o kumana a bɛ min qablu fara Nuhu ta kan parce que a kun ko wa wahabna lahu Isaka wa Yakuba o ye a n'a denw ye kullan ninnu fila bɛɛ n'o ye Isaka ni Yakuba ye hadayna an y'u kanda k'u bila sira ɲuman kan wa Nuhan ani Nuhu yɛrɛ an y'o fana kana o min qabli kabini fɔlɔ ka kɔn ninnu ɲɛ quoi olu ka kɔn min qabli Ibrahim mana an y'ale kanda k'a bila sira ɲuman kan ka kɔn Ibrahima yɛrɛ ɲɛ a bɛ Nuhu bɔnnaw la sisan Dawuda b'o la Suleimana b'o la Ayuba b'o la Yusufu fana b'o la Ibnu Yakuba Musa b'o la Haruna b'o la wa kazalika an bɛ ɲumankɛlaw sara nin cogo in
ala k'an kana nina a faamuna الهاء ضمير يعيد دي الى نوح لا الى ابراهيم طيب وزكريا ودوا وزكريا عن زكريا يحيى عن يحيى ويوديسا عن عيسى ابن مريم يا ابن مريم ومن زوريا كرايا ديمسو ديونا a yɛlɛmɛna sisan ka na denmuso denw na parce que a ye Isa ta ye de Isa ye denmuso den de ye a farala Nuhu zuriyaw kan mais ka sɔrɔ a denmuso den de mana i b'a ye siyaw fɛ denmuso den denmuso bi a fa ka danbe ta a mɔdenw b'a u ba fa ka danbe ta parce que ye seyidu caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ tɛ Hayidara ye mais u bɔra muso min na tant que o ye seyida ye olu fana bɛ seyiduya sɔrɔ a sira dɔw kan mana u dalilu caman bɛ taa yan de tuma min na Nabila Yusufu ko fɔra yan a tɔgɔ ye di Isa ko fɔra yan ibnu Mariyama o tuma na zuriya bɛ fɛn ta hali denmuso denw a bɛ kɛ zuriya ye n'o tɛ anw bɛ min dɔn i denkɛ denw olu ye ka zuriya ye mais denmuso denw olu tɛ jate a la mais kuranɛ ye denmuso den jate a la yan ala yɛrɛ de y'a jate a la naam ani Iliyasa n'o ye Haruna den ye kullun nin bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ bɛ ɲumankɛlaw de la minnu siranna ala ɲɛ kan ko to ala ta la ko ninnu bɛɛ ka baara kɛra o de ye ɲɛni bon kiraw olu ka isma ye taamu ye kullun mina salihina nin bɛɛ ye ɲɛnikɛla de bon mais kiraw ka ɲɛni an b'a fɔ o ye ala y'o dula ye quoi o bɛ kɛ mais mɔgɔw kiraw kɔfɛ adamaden bɛɛ ala ye min ɲini an fɛ ko an ka kɛ ɲɛnikɛla de mais ɲɛnikɛla kɔrɔ tɛ i ti tiɲɛni kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ i ka ɲɛni ka bon tiɲɛni ye o tuma na ɲɛni tɔgɔ bɛ sɔrɔ i fɛ mais ni min ka tiɲɛni bonyana ɲɛni ye o bɛ tiɲɛni tɔgɔ ta ɲɛni bɛ tunu ala k'an kɛ ɲɛnikɛlaw wa Ismaila bɛɛ tɛ n'o ye Ibrahima den ye Yasawu bɛɛ tɛ Yunusu bɛɛ tɛ Lutu yɛrɛ bɛɛ tɛ nin fɛn o fɛn fɔlen an ye ninnu kusaya lamina n ka dafɛn bɛɛ kan o kɔrɔ u tile dafɛn bɛɛ kan o tuma na kusamantiya dɔ bɛ bɔ ala yɔrɔ ala yɛrɛ de ye dɔ kusaya dɔ ye o tuma na fɔ jɛn ka kɛ n'o de ala ye min kusaya i ye n'i y'a bonya i yɛrɛ b'i ka kusaya sɔrɔ nka n'o o bonya in ma bɛn e ma ala bɛ tila k'i halaki i bɛ min nɔfɛ a bɛ to a ta la nin ye kiraw de ye tan ni nabi ɲumanw ala k'o ye dɔ kusaya dɔ ye ala min ko n y'a kusaya ye ni e yɛrɛ tɛna kɛ ala wɛrɛ fo i ka jɛn n'o ye mɔgɔw ka kusa ɲɔgɔn ye mɔgɔw ka kusa ɲɔgɔn ye mɔgɔw ka kusa ɲɔgɔn ye baara sira kan mɔgɔw ka kusa ɲɔgɔn ye ala ka nini sira kan wala i b'i mɔgɔ ɲɔgɔn dan n'i siranna inna akramakum indallahi ayiwa akramakum indallahi atqakum min ka bon ala yɔrɔ aw la min siranna ala ɲɛ o tumana min y'i dan ala bato ni ala ɲɛ siranya na o ka kusi ye dɛ nka kusaya wɛrɛ bɛ yen ala bɛ mɔgɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn n'a ye k'i bila a kɔnɔ nin bɛɛ bɛ ala bolo dɔw ta ye wahabiya ye k'a niilan fu dɔw ta ye cɛsiri ye comme u b'a fɔ cogo min na waman talabal ula sahira layali waman talabal ula min ghayri kaddin adaa umra fi talabil mihal biqadri al-kaddi tuktasabu al-ma'ali ni cɛsiri dan ye kɔrɔta bɛ sɔrɔ n'a fɔra i ma ko nin ye docteur professeur ba ye wa e ɲɛ b'a jɔ cogo nin de la mais e ɲɛ b'a la bi e na mi yɛrɛ jira a la a m'e ta fɔlɔ a bɛ ka munumunu bɛɛ bɛ fɛ a ka s'i ma mais aw ma min dɔn yanni a ka jɔ yan a ye siko caman kɛ poteau kɔrɔ dɛ
courant poteau a n'a ka k'a ye n'i ye sɔɔri ko caman kɛ o wo ninnu kɔnɔ dɛ ani koko kɔfɛ ninnu na a ye si ɲɛna caman kɛ kumana man tɔlabali o la sahira layal n'i ko kɔni ne bɛ cɛw dan fo i ka si ɲɛna dɛ ni maa min y'a cɛsiri i b'a sɔrɔ wulibali don dɛ nka n'i ko n ka kɔrɔta sɔrɔ sɛgɛn t'a la a kɔrɔta a bɛ se ka taa fɔ sanfɛ nka i b'a sɔrɔ sipasima t'a kɔrɔ sɔɔni dɔrɔn a bɛ firi dɛ a bɛ firi o kumana ala ka cɛsiri sɛbɛ d'an ma na wa min abaihim a bɛ mɔgɔ fɔlen ninnu bangebaaw la wa zuriyatihim a n'u yɛrɛ denw wa ikhwanihim a n'u balemaw wajtabainahum ne ala y'u sugandi de wa hadainahum ni k'u kanda ila siratin ni ka bila sira kan mustaqimin sira min tilennen bɛ a ko cogo di min abaihim a ko a bɛ ninnu bangebaaw la an ye bangebaa minnu fɔ a n'u denw na den minnu jatera a n'u balema minnu jatera i n'a fɔ Isa wajtabainahum ne ala ye ninnu sugandi de k'a dabɔ a kama k'u kɛrɛnkɛrɛn ka tila k'u kanda tuguni ila siratin mustaqimin ka bila sira tilennen kan ala k'an bila sira tilennen kan na zalika hudallahi a ko ala ka kanda de fɔlen fili ye nin yahdi bihi man ala bɛ maa kanda n'a ka kanda ye yasha'u ni maa min y'a laja min ibadihi a ka jɔnw na walau ashraku nin kira ninnu fɛn o fɛn n'u kun ye sɔnni kɛ lahabita walahi bi ni kunna kɛ anhum ka bɔ u ka ma fɛn na kanu o kɛra yamaluna u b'o baara ɲuman min kɛ o kumana kiraya t'a la nabi ɲumanya t'a la ala ko cogo di zalika hudallahi yahdi bihi a ko nin de ye ala ka kanda yɛrɛ ye ala bɛ maa kanda ni nin ye maa min mana ja ala k'a ɲɛ la a ka jɔnw na walaw ashraku ni ninnu kun sɔnna ka fila fara ala kan ka boli sɔn na habita anhum ma kanu u kun bɛ baara ɲuman fɛn o fɛn kɛ ne ala tun b'a bɛɛ bin ka b'u kan k'a bɛɛ kɛ zéro ye n'u kun ye sɔnni kɛ na ulaika ni mɔgɔ fɔlen ninnu allazina ninnu ye mɔgɔw ye atainahum ne ala y'u sɔn alkitaba n ka kitabu la wal hukma ani kiiri tigɛ ko ɲuman wan nubuwata n ye nabi ɲumanya d'u ma fa in yakfur biha ni magangaw kafiriyara ni e ta ye haulai n'o ye maga maaba ninnu ye faqad tiɲɛ yɛrɛ don wakkalna biha an y'a sɛmɛ mɔgɔ dɔw la kaban qauman jamakulu dɔw do laysu biha olu kɔni ti k'a ma bi kafirina olu t'a kafiriya ni magangaw ko k'u ti sɔn mamadu kana jɔrɔ dɛ n bɛna ni mando dɔw ye k'a ko sɛmɛ olu la olu ti kafiriya ma u b'a minɛ ni magangaw ko kuranɛ tɛ tiɲɛ walima e ka kiraya tɛ tiɲɛ jama dɔw bɛ na n y'a ko sɛmɛ olu la olu ti ban ma na ulaika o tigilamaw allazina o de ye mɔgɔw ye hadallahu ala ye olu kanda fabihudahum ni olu ka kanda ye iqtadihi a ye tugu o la iqtadihi bi maana tugu o la na qul mamadu y'a fɔ la asalukum ne ma foyi ɲini aw magangaw fɛ alayhi kuranɛ in kan ajiran sara dɔrɔmɛ kelen na in huwa ini huwa i k'a dɔn kuranɛ in illa zikra wajulikɛla de do lil alamin amina dafɛ bɛɛ lajɛlen ye ya ye sa a ko cogo di ulaika allazina hadallahu a ko ninnu de ye maa ye ala ye mɔgɔ minnu kanda fabihudahum iqtadihi ayiwa n'u ka nin sira ɲumanba in ye iqtadi e yɛrɛ k'i jija k'o ladege tugu u la qul mamadu y'a fɔ la asalukum alayhi ajran ne ma dɔrɔmɛ ɲini aw fɛ kuranɛ sara la in huwa kuranɛ min filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ illa zikra lil alamin illa zikira wajulikɛ fɛn de don ala y'a di de ko a kana kɛ ka wajuli kɛ ka mɔgɔw hakili jigin
n'u hakili ɲinɛna lila alamina dafɛ bɛɛ lajɛlen ko don maa ma tile n'a tile bɛnna na wama qaddarullah yahudiyaw ma se ka ala sara haqqa qadrihi ala sara dana o kɔrɔ u ma se ka ala bonya ala bonya dana u ma se ka ala bonya ka se ala bonya dana na iz a ko tuma min na qalu n'u y'a fɔ nabi ɲuman ye ma anzalallahu ko ala ma jiginni kɛ ala basharin farikolotigi si kan min shay'in foyi la qul a ɲininkasa kɛ a fɔ muhamadu man anzala alkitaba jeni ye kitabu jigi allazi kitabu min ko don jaa bihi musa musa nana ni min ye nuran ni k'a kɛ nɔɔrɔ ye wa hudan ani kanda linnasi adamadenw ye tajalunahu a bɛ o kɛ karatisa sɛbɛnni papiyew ye tubdunaha a b'a dɔw bange wa tukfuna kasiran nka a bɛ caman dogo a la ni muhamadu tɔgɔ bɛ min na wa ulimtum ma aw dun kalanna fɛn na aw yahudiyaw kuranɛ fɛ lam ta'lamu a kun tɛ fɛn min ma lam ta'lamu a kun tɛ fɛn min dɔn antum aw kun t'a dɔn wala aba'ukum wa a fɔ tɛmɛnenw kun t'a dɔn fana qul muhamadu a fɔ allahu ala summa segi zarhum u to yen fi khawdihim u ka batarakow la yala abo na u k'u sɛbɛ kɔrɔ tulonkɛ a ko cogo di wama qaddarullaha haqqa qadrihi wa ma qaddarullaha ko yahudiyaw ma ala bonya haqqa qadrihi a ka kan ni bonya min ye u m'o tuma min na u ko ma anzalallahu ala basharin min shay ko ala ma jiginni kɛ dafɛn si ka foyi la o ko kɔrɔ ye ala ma kuranɛ jigin e kan wa ala ma deli ka foyi jigin dafɛn si kan o ma deli ka kɛ o ko nin kuma in nana kuma min na tafsirikɛlaw ka kuma ka ca a dɔ ye ko alakira sallallahu alaihi wasallam ko kisu kɔnɔfuruba dɔ de tun bɛ yen kisu ye yahudiyaw ka karamɔgɔba ninnu ko o dɔ tun bɛ belebele kɔnɔfuruba ko kira ko a ma ko a bɛ tawurata kɔnɔ ko ala ko k'a tɛ kisu tulɔlen fɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ tulɔlen ta ko ala ko k'a t'a fɛ dɛ o kɛra min kɛ ko taara o fɔra min kɛ kisu dimina a ko e ɲɔ nkalontigɛla tɛ ala ma deli ka foyi jigin maa kan kana fɔ i bɛna nkalontigɛ ka mɔgɔw ɲini parce que ale dimina fo a ɲinɛna a yɛrɛ kɔ tawureta ni injila b'aw bolo ni aw nana ko ala ma foyi jigin muhamadu nin tɔ e y'a dɔn i kan bɛ mɔgɔ ma f'i taara don ala yɛrɛ kun i n'a fɔ n'an daw filɛ cogo min na bi olu kan bɛ mɔgɔ ma f'u bɔra mɔgɔ la ka taa cun ala yɛrɛ kan o kumana cɛ ye nin de fɔ ma anzalallahu ala basharin ko ala ma deli ka foyi jigin farikolotigi kan mais e ye diinɛ dɔ ɲɛmɔgɔ ye e ko foyi ma deli ka jigin farikolotigi kan na muhamadu a fɔ man anzala alkitaba allazi jaa bihi musa o kumana musa nana ni kitabu min ye jeni de y'o jigin ni ala ma fɛn jigin o kumana musa yɛrɛ ye nkalon tigɛ wa nuran min ye nɔrɔ sira ye hudan linnas ani kanda sira adamadenw ye tajalunahu karatisa tajalunahu aw bɛ ka ko o tawureta in kɛ karatisa karatisu de kɔrɔ ye i n'a fɔ papiyew i n'a fɔ u bɛ tawureta yɛrɛ sɛbɛ ta ka fɛn dɔw nakulu a la u b'o bila u bɛ dɔwɛrɛ ta u bɛ fɛn dɔw nakulu a la karatisa k'a kɛ papiyedenw ye o tuma na a bɛ mun kɛ n'o ye tubdunaha a bɛ sɔrɔ k'o bange mɔgɔw ye n'a taara fɛn dɔ nakulu a la a bɛna wajulu kɛ n'o ye ala k'o tan ala k'o tan mais o dama tɛ dɛ ko wa tukhfuna a bɛ caman fana dogo kun caman ye dogota ye jumɛn kira tɔgɔ minnu b'a kɔnɔ ani kira mankutu minnu b'a kɔnɔ la u b'olu dogo mana nka tɔw sa u b'o fɔ mɔgɔw ye wa tukhfuna kasiran nka caman bɛ yen u b'o dogo dɛ u tɛ sɔn maa k'o dɔn na nka aw dun dɔnniyara sa o kuranɛ fɛ kɔni ne muhamadu ye fɛn caman fɔ aw ye gundo la
a tun tɛ min dɔn mais o fɔliw la a yɛrɛ nana dɔn tigitigi ko nin ye tiɲɛ ye a y'a dɔn wa a faw fana y'a dɔn mais ka kɔn kuranɛ jiginni ɲɛ o dɔnniya kun daw la nka o bɛɛ kɔ an ma jɛ ni kuranɛ ye k'a sabati kuma yɛrɛ kɔrɔ ye nin de ye aw kun t'o dɔn wa a bangebaw kun t'o dɔn muhamadu a fɔ ala yahudiyaw to yen min ka d'u ye u k'a kɛ muhamadu nin ye kitabu ye ne ala ye nin kitabu in jigin kitabu barikalen do kitabu in bɛ tiɲɛtigiya a bɛ fɛn tiɲɛtigiya min b'a ɲɛfɛ ani e ka maganka waaju ani maa min bɛ magan dafɛyɔrɔ la ani mɔgɔ minnu n'olu dalen bɛ lahara la olu bɛ da kuranɛ na o tigilamaw olu b'u ka seliw kan hafizuna u b'a kɔlɔsi u b'a kɔlɔsi na wa haza kitabun kuranɛ min sɔsɔlen d'u fɛ k'o tɛ ala kumakan ye ko muhamadu y'o dilan yɛrɛ ye anzalnahu mubarak an ye kuranɛ in jigin a barikatigilama barika b'a la barika b'a la ni dɔw banna na dɔw b'a minɛ na a nana fɛn tiɲɛtigiya min b'a ɲɛ kɔrɔ ni mɔgɔ donna so kɔnɔ sisan i nana mɔgɔw sɔrɔ yan kumana mɔgɔw ye kɔn dɛ kumana mɔgɔw bɛ i ɲɛ kɔrɔ kumana kuranɛ jiginna ka n'a sɔrɔ tawureta ni injila bɛ yen a y'olu sɔrɔ a ɲɛfɛ yan kumana o kɔrɔ ye a y'olu sɔrɔ a ɲɛ kɔrɔ lezi bayina yadayi kuranɛ nana fɛn min sɔrɔ a bolo fila kɔrɔ yan bolo fila kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye nana sɔrɔ dugukolo kan k'a nana k'o tiɲɛtigiya a mana ka tawureta sɔsɔ a mana ka injila sɔsɔ na ani muhamadu i ka bagabagali kɛ ni kuranɛ ye ummal qura duguw b'a la n'o ye magan ye ani maa o maa bɛ magan lamunu na ani maa o maa dan bɛ lahara la ko lahara bɛ se olu bɛ limaniya ni kuranɛ ye olu t'a sɔsɔ fiyewu naam wa i b'a sɔrɔ u ye mɔgɔw ye u b'u ka seliw kan yuhafizuna u b'a kɔlɔsi u b'a kɔlɔsi naam wa man a ko mɔgɔ min wa man mɔgɔ kelen jumɛn do sa azlamu min jurumu ka bon ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min ye nkalonjugu tigɛ ni ka nkalonjugu da ala la walima tigilama ko wahayu jiginna ne kan ka sɔrɔ wahayu foyi ma jigin a kan ani mɔgɔ min y'a fɔ ne bɛna fɛn jigin ala ye min bɔɲɔgɔnko jigin muhamadu ni kun ye yeli kɛ tuma min na tɔɲɔnikɛlaw n'u bɛ saya sigara la mɛlɛkɛw olu kelen bɛ k'u bolow banban a y'a ni kolo in bɔ ka na bi kɔni ni tigi bɛna sara dɔgɔya ɲanga la aw kun kɛra a bɛ nkalonjugu min tigɛ ni k'o da ala la ghayra al-haqi min kun tɛ tiɲɛ ye wa aw kun kɛra fana ala ka ayaw kɔni na tastakbiruna a y'aw yɛrɛ bonya na ala ko n'a sɔrɔla aw ko kira ta ye nkalon ye o tuma na a kana kɔrɔtɔ jeni de ye jurumutɔ ye jeni jurumu bɛ se ka bonya diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ min ye nkalon da i maa ɲɔgɔn na mɔgɔ min ye nkalon da i yɛrɛ la mais jɔnni jurumu ka bon ka tɛmɛ mɔgɔ kan min ye tugu ka nkalon da ala yɛrɛ la na walima a ko wahayuli ko ala ye wahayu jigin ne kan ka sɔrɔ ala ma foyi jigin a kan
a o tigi jurumu ka b'o da i n'a fɔ Musailamatu naam ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ani maa min ko ni Ala ye min ɲɔgɔnna jigin ne yɛrɛ b'o jigin o de ye minnu y'u yɛrɛ moke kuranɛ na k'a fɔ ko kuranɛ dilan man go cɛ b'a fɔ ko الفيل ما الفيل وما أدراك ما الفيل له ذنب طويل أيوة ما كجا أو نونا چامان de be minnu ko k'olu yɛrɛ bi kuranɛ ɲɔgɔnna jigin naam k'u yɛrɛ moke kuranɛ na ka manamanakanw fɔ naam ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت Muhamadu n'i ye mɔgɔ tɔɲɔnikɛlaw ye saya sigara bolo mɛlɛkɛw والملائكة باسطوا أيديهم mɛlɛkɛw kɛn bɛ k'u bolo jan u bɛ ni kɔnɔ ni ka bɔ dɔrɔn ka taa n'a ye ɲangata la naam أخرجوا أنفسكم اليوم ko a y'a ni nɔgɔlen bɔ a farikolo la bi تجزون عذاب الخلود a bɛna taa sara ɲangata dɔgɔyalima ɲangata la Ala k'an kisi a ma بما كنتم تقولون على الله غير الحق a ti minɛ dɔwɛrɛ la dɛ a ye nkalonjugu min da Ala la a minɛ kun y'o de ye وكنتم عن آياته تستكبرون wa aw y'aw yɛrɛ bonya Ala ka kuranɛ aya ma ko abada ko Ala ma nin jigin naam ولقد tiɲɛ yɛrɛ don جئتمونا a nana anw ma sisan sa فرادا kelen kelen كما خلقناكم i n'a fɔ an y'a da cogo min na awala maratin kabini siɲɛ fɔlɔ la وتركتم ما aw ye fɛn bila خولناكم a ye min di aw ma وراء ظهوركم a y'o bila a kɔfɛ sa dɛ وما نرى معكم anw den ɲɛ tɛ a faralen la aw kan شفعاءكم a ka boli ninnu na n'o ye a ka soronɛli donnaw ye الذين soronɛli donna minnu ko don زعمتم a y'a kunna fɔ أنهم فيكم ko olu bɛ aw cɛ la شركاء k'olu y'a dɛmɛbaw ye لقد tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la تقطع بينكم a tigɛli kɛra an n'olu cɛ sa dɛ وضل عنكم ما fɛn kɔni tununnaw la sa كنتم تزعمون a kun b'o min kunna kuma fɔ diɲɛ na yan i y'a ye sa ولقد جئتمونا فرادا wala ka ji tumuna furada a kelen kelen nana anw fɛ yan sa dɛ kɛma khalaqnakum awwala marra comme ne y'aw da siɲɛ fɔlɔ la cogo min o kɔrɔ ye n'i sara n'i balolen don i bi jama de la n'i b'i ka so i bi jama na n'i bɔra ka na i ka mɔgɔw yɔrɔ la i bi jama na mais n'i sara i bi bɔ jama na i kelen dɔrɔn de bɛ taa di Ala ma minnu b'i nɛgɛn an b'a kɛ tan i n'olu si tɛ taa o tuma na o de ye kojugu yɛrɛ ye sa ko a lakad jitumuna furada aw kɔni kelen kelennin nana sa dɛ kama khalaqnakum awwala marratin komi n y'a da siɲɛ fɔlɔ la i bɛ bɔ i ba kɔnɔ don min na bɛɛ kelen kelen de nana walima dɔw fila nama bɛ na dɔw saba nama bɛ na mais n'i bɛ taa kaburu kɔnɔ a bɛɛ bɛ segin o kelen kelennin cogo in de la na وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم min dira a ma diɲɛ na yan a y'o bila a kɔfɛ sa dɛ miliyari minnu b'i bolo so minnu b'i bolo misi minnu b'i bolo i ka nin saga camanba in aw bilali i kɔfɛ naam وما نرى معكم شفعاءكم wa an ɲɛ t'a ka soronɛli donbaw la a nɔfɛ dɛ الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء a kun bɛ ka min kunna k'a fɔ ko lahara kɔni ko a ka boliw b'a soronɛli don ani boli ma se yan dɛ لقد تقطع بينكم bi kɔni tigɛli kɛra aw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ i n'i ka boli tigɛra i terikɛ jugu min ye su n'o tigɛra i n'i ka nafolo tigɛra naam وضل عنكم ما كنتم تزعمون a kun bɛ manamanakan min fɔ o tununna na sa pewu naam إن الله i k'a dɔn Ala فالق الحب Ala de ye kisɛ cibaga ye والنوى ani fɛnkisɛw يخرج الحي Ala de bɛ ɲɛnama bɔ من الميت su la ومخرج الميت wa Ala de bɛ su fana bɔ من الحي ɲɛnama na ذلكم الله o kabako in kɛbaa ye Ala de ye فأنا توفقون hakilitigi bɛ taa min kun hakilitigi bɛ taa min kun a ko cogo di إن الله فالق الحب والنوى inna Allaha i k'a dɔn Ala falikul habbi ko Ala de bɛ kisɛ ci falenfɛnw na wa nawa ani fɛnkisɛw la ɲɔkisɛ
ndamaro kisɛ ye nawa ye habu ye ɲɔkisɛ ye o tuma na n'i ye ɲɔkisɛ dan dugukolo la e b'a kuturu de bila n'i ye ndamaro kolo dan dugukolo la e b'a kuturu de bila ɛlfalik min b'a ci i ye su de bila mɛ min bɛna su in ci ka ɲɛnɛma bɔ a la o ye ala de o tuma na a y'o de fɔ a ko inna allaha falikul hab ala de ye kisɛ cibaa ye wa nawa ani kolo kisɛ o ye ɲɔ ye kolo o ye ndamaro kolo n'a ɲɔgɔnna ye ani ziminikolow ani sikɔlɔw komi a b'a ani mangoro kolo komi a b'a faamu nawa habu kɔni ye ɲɔkisɛ kaba wala alhamdulilayi wala n'a y'a faamu ten dɔrɔn a banna ala de bɛ ɲɛnama bɔ su la o tuma na i b'i ka kisɛ min dan o kisɛ kɔni ye su de ɲɛnamaya fan fosi t'a la mɛ a dannen kɔ ala bɛn'a ci ka ɲɛnamaya bɔ o su in na o tuma na a y'o de yukhrijul hayya minal mayyiti a bɛ ɲɛnama bɔ su la naam ayiwa wa a bɛ su fana bɔ ɲɛnama na ala b'o fana kɛ zalikumullahu o de y'a ka ala in ye dɛ kɛbaa si tɛ n'a ka ala kɔ o tuma na e bɛ taa min bilen hakilitigi e bɛ sɔn k'i dajuru bila ka taa min naam ale de ye sɔgɔmada cibaga ye ni ka sufɛla kɛ sakanuya kɛ yɔrɔ ye a ye tile kɛ ani kalo usubanan a ka jateminɛnanw ye o min filɛ nin ye el alimi o de ye kodɔn ala a ka ko sɛnsɛnlen ye ka kɛ aw ye a ko cogo di falikul isbahi sɔgɔmada kɛnɛ a cibaga ye ala de ye ni dibi donna o ye sufɛla ye nka ka dibi bɔ yen dibi ti girin ka bɔ yen dɛ yeelen de bɛ na fo ka dibi kɛ o tuma na falikul isbahi sɔgɔmada nɔrɔ cibaga ye ala de ni ka tila ka sufɛla kɛ sakanan aw ma fakuya yɔrɔ ye baara mana bonya cogo o cogo a ka ca la sufɛla ye mɔgɔw sabatili ye ɲɔgɔn kan sakanan sabatili k'o bɛ kɛ sufɛ na wa shamsa tile min filɛ nin ye wal kamara ani kalo o subanan n ye o kɛ aw ye aw ka waatiw jatela ye nin y'a kalo saba ye an ma ɲɔ ye a tile saba de ye nin ye don o don a bɛna tile yan o tuma na a bɛ jate kɛ ni a b'o k'a ka jatekɛlaw ye ko ala ko n ye kalo ni tile d'aw ma a k'a kɛ ka jate kɛ mɛ a m'a fɔ ko kalo ni tile yɛrɛ ye jatekɛla ye ko la a bɛ se ka jate kɛ n'a ye a bɛ se ka jate kɛ n'a ye c'est-à-dire a m'a fɔ a ka wazifa ye nin de ye la bali nin bɛ se ka sɔrɔ a la o bɛ se ka sɔrɔ a la jate a ka tile jate a ka waatiw jateli o bɛ se ka kɛ kalo ni tile la mɛ a m'a fɔ a nakun y'o ye voilà parce que tile bɛ min ye ko ɲɛɲininaw ni ko sɛgɛsɛgɛlaw ye nafa caman fɔ a la fɛn caman bɛ falen dugukolo kan ni tile tɛ a tigɛ ni tile tɛ a tigɛ bon kalo fana nafa minnu b'olu la ji fan fɛ ani bagan dɔw bɛ yen olu mago bɛ kalo la yeelen la kojugu pour que u ka se ka caya walima u ka se ka bɔ o cogo la o tɛ diinɛ kalan ye dɛ recherche scientifique olu y'o nafa ye tile la bi ani kalo la mana nafa caman b'a la mɛ a belebeleba dɔ ye an b'an ka jatew kɛ n'a ye na ko nin ye ala belebele ka kɛlen de ala de ye nin kɛ aw ye nin kɛ cogo in na el alimi ala min ye dɔnni masa ye a bɛ jɔn ka hɛrɛ bɔ yɔrɔ dɔn na ala de ye masa ye ala de ye kɛli kɛ aw ye sanfɛ dolo ninnu na tari aw na kanda n'a ye gelen ka dibi la
ani baji kɔnɔ dibi la tiɲɛ yɛrɛ don ne kɔni ye kabako walanwala sa jamakulu ye ya'lamu na minnu bɛ ko dɔn wa huwa lezi don wa huwa lezi ala de ye masa ye ja'ala lakumu nujuma ala ye dolo da aw ye litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahri ko dolo bɛ tari aw adamadenw na se ka kanda n'u ye dibi la gele kan ani dibi la ba kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ taama su fɛ u b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ n'u filila kɔrɔ ni tilebe ma dɔrɔn dolo dɔw bɛ yen n'u y'o ye dɔrɔn u b'a fɔ nin ye kɔrɔ ye u bɛ sira yɛlɛmɛ o yɔrɔ bɛɛ wa minnu bɛ batonbaw boli ji kan yanni busɔli ninnu ka na bɛɛ ka jate kun ye dolo de ye comme n'i bɛ Bamakɔ yan yɔrɔ dɔw la dolo i ti dolo ko faamu kosɛbɛ kuran yelen fɛ mais n'i bɛ burusi kɔnɔ ni su kora i b'a dɔn dolo ye min ye an yɛrɛ tun bɛ dolo dɔn nin ye nin dolo in ye nin ye nin dolo in ye nin ye nin dolo in ye mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ an ɲɛna sinali dolo ye nin ayiwa nin ye ɲaamɛ dolo ye a kow bɛ ɲini ka bɔ maa kɔnɔ sa sɛba a kow kun ka ca dolo o tuma na ni mɔgɔw bɛ kungo kɔnɔ minnu bɛ dolo dɔn ni ko ɲaamina u bolo busɔli ko t'a la u bɛ dolo filɛ dɔrɔn u b'a fɔ nin ye kɔrɔn ye nin ye tilebe ye nin ye bani ye nin ye baba ye dolo b'o dɔnni di mɔgɔw ma o bɛ di batonbatigiw ma n'u filila kɔgɔji kan dolo de b'u bilasira ni mɔgɔw filila gele kan dugutilama fɛ walima su fɛ dolo de b'u bilasira naam wal bahari ne ala ye walanwalali kɛ dalilu la sa dɛ mɔgɔ ye minnu b'a dɔn kɔni ala de ye masa ye ala ye aw da a y'aw da nina wahidatin min ye ni kelen ye n'o ye adamani ye dɔw sabatira u ba dezow kɔnɔ aw la ayiwa dɔw bɔra solo dɔw la dɔw kalifalen bɛ solo dɔw la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni ala ye walanwalali kɛ dalilu la jamakuluw la i y'a fɔ ka minnu bɛ ko faamu a ko cogo di a ko ale ala de ye aw bɛɛ bɔ ni kelen dama na n'o y'an fa dama ni ye fa mustakarun dɔw sabatira dezow kɔnɔ olu bangena dɔw kalifalen bɛ solow la o ma dezow sɔrɔ fo na ala ko ne ye dalilu walanwala aw ye sa dɛ n y'a kɛ jamakulu de ye yafqahuna hakili bɛ minnu na n'u bɛ ko faamu mana minnu ye mustakaru ye minnu kɔnɔma don n'u bɛna den wolo ani minnu wolola kaba nka ko dɔwɛrɛ b'a la mustawda'un i y'a mɛn a bɛ kɛ bi fatili kɛfi n'a ka di ye wa mustawda'un fi qira'atin bi fatihil qafi ay makanu qararin lakum ya o ye mustaqaru ye sa mustawdiw de ye a bilalen bɛ fa solo la a tɛ se ka bɔ yen fo n'o ye muso sɔrɔ a bɛ bɔ o tuma na o kɔrɔ ye dɔw wolola ka ban dɔw bɛ sira fɛ dɔw wolola ka ban dɔw bɛ denso kɔnɔ o sabatilen dɔw bɛ fa kɔ la hali bi olu ma sira minɛ fɔlɔ ko nin bɛ ale ala ka baara de ye a bɛ jɔ ye wa